Ka daminɛ bi tɛnɛndonya in na janvier kalo tile 25 san 2021 ka taa se fo ni dɔgɔkun in laban na an bɛ Segu région kɔnɔ komi an ye Kayi ni Kulukoro ta kɛ cogoya min na. Ni Ala sɔnna an bɛ Segu cercle kelen kelen bɛɛ kɛ. O de la an y'a daminɛ ni Barweli cercle ye. Ale min ye cercle fɔlɔ ye Segu mara la ne bɛ ka bɔ Bamakɔ. Barweli dugu kɔnɔna yɛrɛ an sera yen. An ye foliw kɛ dugutigi alimami kabilatigiw. Foliw kɔfɛ an taara Tamani. Tamani ye commune ye Barweli cercle kɔnɔ. Barweli cercle commune 11 dɔ ye Tamani ye. Tamani bɛ Bada la. An ye foliw kɛ ani maaw ye ɲɔgɔn ye Tamani. O ɲɔgɔn ye kɔni a kɛra lahalaw kan, dugu lahalaw gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ. An b'a lajɛ an bɛ se ka min kɛ o la komi an b'a kɛ yɔrɔ wɛrɛw la cogoya min na. Tamani kɔfɛ an nana Barweli ani jama sigira conférence salle kɔnɔ. O kɔni o lajɛ in o kɛra kosɛbɛ jamana yɛrɛ de kan. Jamacɛ fanga transition a tagabolo gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ. Mɔgɔw ka laɲini ye mun ye pour que transition ka ɲa a kun ka cɛ hɛrɛ la. A b'a yira maaw bɛ dugumala la nka u hakili bɛ jamana la. K'o sɛbɛntiya fɛnɛ an nana Kɔnɔbugu. An ye lajɛba kɛ Kɔnɔbugu. O lajɛba kɔnɔ maaw yɛrɛ ka kuma caman kɛra de sisan kɔni fo jamana kɔnɔdenw k'u hakiliw dayɛlɛ u ka kɛ jamana dɛmɛba ye u ka sugandili kɛ ni jamana ka nafa sɔrɔ sira ye. O hakilina ninnu bɛ a yira maa la ko sini ka ɲi yɛlɛma lakika bɛ se ka na jamana kɔnɔ wa an b'a bisigi a bɛ na fɛnɛ. Kɔnɔbugu ye Barweli dugu bɛɛ la belebele ye, ale bɛ Segu sira la. Kɔnɔbugu ye an ka député fɔlɔ yɛlɛma ye min sɔrɔ ni bi a tanyana Sidi Fɔnba o y'ale sigiyɔrɔ ye. An ye foliw kɛ yen ka sɔrɔ ka visite kuncɛ. Cercle in kɔni an b'a bisigi a bɛ sira kan ani yɛlɛma kan ka bɛn sira min na.